Bi ye juma ye, avril kalo tile 25 san 2025. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la. Kunnafoni waati sera, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi, an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa, ale ye jibɔndon 418 na ka taa se 419 na ni ka o di an ka sigida maa dɔw olu ma, ni o ye Banankabugukaw ka taga se Tabakɔrɔkaw olu ma. Olu kɔni jiko gɛlɛyaba de tun bɛ nin sigida maa ninnu olu kan. A jibondon yɛrɛ kɔni kolomokarila kunu a ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnnen o fɛ, ni o ye Agibo Danbele ye. Kana Banankabugukaw olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛ an ka jamana ɲɛmaa ni ka ale sɛbɛkɔrɔ fo kosɛbɛ, k'a sababuya kɛ an bɛ tilema wagati min na, funteni kɔni ale fanga ka bon kosɛbɛ. N'a fɔra ko jiko gɛlɛya fɛnɛ kɔni bɛ olu ka yɔrɔ maaw kan, o ye gɛlɛya, gɛlɛya min ni dɔ farala dɔ kan. A musow ka ɲɛmaa, a y'a yira k'a fɔ k'u bɛ bɔ Banankabugu la ni ka taga Sokɔrɔji ka taa ji ni ka o de ɲini ka na u ka baara kɛ ni a ye. O ye waleya, waleya min ni o ye u sɛgɛn kosɛbɛ, k'u bɛ se k'a fɔ tare tare bi, k'a sababuya kɛ o gɛlɛya kɔni taara ni ka bɔ u kan, Ala ni an ka jamana ɲɛmaa ale sababuya la. Festival la manga, ni o ye Mali mangoro sugu ye, ale tako fɔlɔ baaraw olu daminɛna bi juma avril kalo tile 25 san 2025 Palais de la Culture ale kɔnɔna la. A kɛra an ka minisiri min bɛ yen nɔ, ni ale ɲɛsinnen bɛ environnement koɲɛw olu ma, ni o ye Madame Dunbiya Mariama Tangara ye, ka taa se an ka communication minisiri fɛnɛ ma, ni o ye Alhamdu Aga Iyani ye. Fɛn min ye ORTM ɲɛmaa fɛnɛ ye, ni kɛnɛ in denfaya kɔni tun talen bɛ ka di ale ma, ni o ye Alassane Jɔnbele ye, o fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔni hakilina bɔra Musa Papa Hayidara de la, ni ale ye kunnafonidila ye ORTM kɔnɔna la. An ye fɛn min sɔrɔ ni ka di aw ma Mali mangoro sugu ale kɔnɔna la, aw ni ne an ka jɛ ni ka olu jaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mangoro ye yiriden ye, yiriden min ni a kanunen don kosɛbɛ an ka jamana ale kɔnɔna la. Mangoro ale bɛ se ka kɛ fɛn caman ye, maaw yɛrɛ sigilen tɛ fɛn min ye. O de siratigɛ la, an ka sifinnaka dɔ ale kɔni y'a laɲini ka se ka mangoro ni ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni k'a di mangoro ma, k'a kɛ festival ye Mali mangoro sugu, ka mangoro feerelaw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan, ka kuma ɲɔgɔnya, ka maaw wele ka se ka na mangoro sugu ale kɔnɔna la, ka se ka baaraw ni ka olu kɛ. Hakilina min nana ni nin ye, d'abord ne ye baara dɔ kɛ ministère de l'Agriculture la kaburu kuma la, ni idée tun bɛ ne kunna k'a kɛ, parce que ni sɛnɛkɛlaw ye baara kɛ, n y'a ye k'a fɔ mangoro baara nafaba de b'a la an ka jamana kɔnɔ. An y'a ye k'a fɔ mɔgɔ dama min bɛ baara k'a kɔnɔ, o de jama ka ca. Ka tila ka n'a ye mangoro yɛrɛ bɛ wari min ladon an ka jamana kɔnɔ, a bɛ taa plus de 10 milliards de francs CFA la. Mais an dun b'a ye an ka mangoro camanba in bɛɛ bɛ taa kɔfɛ de, a si valorisé tɛ Mali kɔnɔ yan nɔ. Donc pourquoi pas an k'a fɔ k'an bɛ jɛrɛ dɔ kɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, ka mangoro baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan. N'i yɛrɛ ye mangoro baarakɛlaw ta, duba 5 de don. A duba 5 k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, ka essayer ka fɛn dɔ kɛ, ka kuma mangoro kan, ka kuma mangoro nafaw kan, ka tila ka kuma mangoro sɔrɔdaw kan. Donc o de la an y'a essayer bi ka nin festival in kɛ, ka tila ka n'a yira maliyɛnw yɛrɛ la, population yɛrɛ ka se ka na ka na mangoro fɛn caman dɔn, c'est-à-dire venir à l'école de la mangue, k'an ka mangoro variété caman dɔn, ka na tila k'a dɔn a bɛ se ka dilan dilan ka kɛ fɛn hakɛya minnu ye, dumuni suguya minnu ye. Donc o de ye festival in yɛrɛ kunba ye. Baara in sira la, maa caman olu kɔni nana ni ka na wele ka o jaabi. Maa dɔw bɛ yen nɔ, olu y'u hakilina yira mangoro ko la, mangoro suguya minnu ni olu bɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la, hakilinaw dira olu kan. Bon, mangoro suguya min suguya min bɛ yan, Kɛnti bɛ yan, Valencia bɛ yan, Ameli, Kate, Simiti, Miska, Irwin, Simit, Aden, Palmer, a ka ca kojugu. Que transformation caman de bɛ se ka kɛ mangoro kɔnɔ. Mangoro bɛ se ka kɛ confiture ye, mangoro bɛ se ka kɛ jus ye, mangoro bɛ se ka kɛ fruit ye, mangoro bɛ se ka kɛ fɛn caman de ye. Mais an t'o si ye, an kɔni b'a ye dɔrɔn mangoro bɛ se waati dɔ se, a bɛ ban, o y'a bannen ye. Alors que an b'a dɔn k'a fɔ ko an kɛrɛfɛ jamana caman bɛ yen, Mali mangoro ka d'u ye kosɛbɛ, hali kɔkan Europe jamana caman kɔnɔna la, Mali mangoro priselen don. Donc a ka kan an k'a bila ba la. Donc ni festival sigira k'a fɔ ko an ka mangoro bila en avant, moi je pense que c'est une très belle initiative. Parce que nin kɛnɛ façon sigilen Mali kɔnɔ, a siɲɛ fɔlɔ de ye nin ye. Donc tuma bɛɛ n'an bɛ mangoro feere, f'an ka bɔ kɔfɛ de ka taa feere. Donc a dunbagaw olu b'a ye télévision dɔrɔn de la, ou bien jabara, ou bien réseaux sociaux dɔrɔn kan. Mais nin na, nin ye kɛnɛkanko yɛrɛ ye. O yɛrɛ bɛ na minnu yɛrɛ b'a caman bɛ yen yɛrɛ, an ni minnu b'a baara kɛ, an tɛ ɲɔgɔn dɔn. Donc nin kɛnɛ b'a yira an bɛ ɲɔgɔn dɔn, an ni faama, an ni an ka faamaw an bɛ kuma, an ni an yɛrɛ damaw an bɛ kuma. Ani sugu fana min bɛ yen k'a yira mɔgɔw la mangoro ye fɛn fana, an b'o se k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ. Donc kɛnɛ in a nafa ka bon kojugu. Mangoro ale yiriden ka ɲi maa ma kosɛbɛ, ka taga se a yirifuraw yɛrɛ kɔni ma, o bɛ se ka kɛ fɛn caman ye. An b'a yira u la k'a fɔ ko nin festival in bɛna to sen na fo karidon avril kalo tile 27 san 2025. An ka fintigilakaw ka larawulili o senfɛ pankurun sira o kan, u kɔni ye karɔgɛlɛn diinɛ tigilama 10 bɔɲɔgɔnko ni ka garan da olu la, ka tila tuguni ka u ka kɛlɛkɛminɛnw ni ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka o tiɲɛ. A kɛra kunu alamisa avril kalo tile 24 san 2025. Nin kunnafoniya in dira an ka fintigilakaw ka kunnafonidiso ale fɛ, ni o ye DIRPA ye. U ye karɔgɛlɛn diinɛ tigilama ninnu ka dankariw la yɔrɔ min na sa, o de ye Inafarak ye. Inafarak ale bɛ an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Tesalita. Tesalita ale bɛ Kidali la, o mara la. Mouvement an bi kɔ ni ale ɲɛmaa ye Fatumata Batuli Ɲani ye, ni baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen labɛnba n'o ye Zumana Kulubali ye. U kɔni jɛra kari tɛmɛnen na sa ni ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka taa Lafiyabugukaw olu fɛ yen nɔ, ni ka taga jelidi ka o kɛ Fatumata Batuli Ɲani ale ka anniversaire o hukumu o kɔnɔna la. Jelidi yɛrɛ kɔni kɛra pharmacie PO kɛrɛfɛla yɛrɛ kɔni o la. Maaw bɔra kosɛbɛ ni ka taa u ka jelidiw ka olu kɛ. Lafiyabugukaw u y'a yira k'a fɔ ko nin hakilina ye hakilina min ni a ɲɛna kosɛbɛ, k'a sababuya kɛ ka jeli ta ni ka a di i maaninfin ɲɔgɔn ma, o ye ka se ka a kisi bunahadamadenya o kɔnɔna la. Kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ ko Mamadu Tarawele, ni bɛɛ ko ale ma ko Leroy, fintigilakaw ka wele kɔni sera ale ma kunu alamisa tilelafana t'o dunna wagati min na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin cɛba in yɛrɛ kɔni a ye kumakan dɔw ni ka olu cari bɔlɔlɔsira kan, min ni a bɛ ɲɛsin an ka jamana marabagaw olu ma. An b'a yira u la k'a fɔ ko politikimaa 11 minnu tun minɛna ni ka olu datugu kaso la, a tun bɛ olu maaw la. Algériens ye tunkaranke caman ni ka olu de gɛn ka bɔ u ka jamana o kɔnɔna la, n'a bɛ t'i jɔ maa 1000 ni maa 100 o bɔɲɔgɔnko la. Maliyɛnden minnu bɛ a la, a maliyɛnden bɛ t'i jɔ maa 287 la. Maa kunfɔlɔw kɔni olu nana sibiri tɛmɛnen, ni o bɛnna avril kalo tile 19 ma san 2025. An ka fintigilakaw dagayɔrɔ min bɛ Kucalakaw olu fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛn sa san ale sira la, binkanni wale taara ka an ka fintigilakaw olu sɛgɛrɛ yen nɔ. A kɛra avril kalo tile 22 o tɛmɛnen, nɛgɛ kanɲɛ 21 o wagati. A yera k'a fɔ ko fɛn min ye an ka fintigilaka kelen ye, o joginna kelen kɔni o nin tora la. Nin wagati in na, sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na. An bɛ taa Segukaw fɛ yen nɔ, commissariat de police min bɛ yen nɔ, ni ale ɲɛmaa ye commissaire divisionnaire ye Yaya Kulibali, ale ni a ka dangan ni o ye commissaire Abdul Aziz Tarawele ye, u ye sigana ta ni ka maa dɔ kɔni sɛgɛrɛ dɔgɔkun daminɛ in yɛrɛ kɔni o la, k'a sababuya kɛ a tigilama kɔni bɛ binkanni wɛrɛ ta ka ɲɛsin maaw ma ni maramafɛn o de ye. O ka sigana talen ka da kan sa, sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni o kɛra. A yera k'a fɔ ko nin cɛ in yɛrɛ kɔni a bolomafɛn sen fila o yera a kɔ, ani pistolet ni o ye marifa ye, ka taga se maramafɛn dɔw yɛrɛ kɔni ma n'olu bɛ maa bagabaga, ale ni muru, ka taga se furakisɛw ma ni o ye tramadol ye. Bi jumadon in na, n'o bɛnna avril kalo tile 25 ma, o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a ɲɛsinnen bɛ sumaya bana ale kɛlɛli ma. A yera k'a fɔ ko maa 263 miliyɔn de bɛ yen nɔ minnu n'olu ye sumaya bana kɔni ni ka o sɔrɔ san 2023 o kɔnɔna la. A yera k'a fɔ ko maa 263 miliyɔn in na sa, maa ba yirika caman de bɛ yen nɔ minnu n'olu kɔni ni tora nin sumaya bana in o la. San 2030 natɔ in kɔni na, a kun laɲininen don ka se ka sumaya bana kɔni ni ka o tunu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ pewu pewu. Nka o n'a ta bɛɛ, a yera k'a fɔ ko sumaya bana de kɔni ka jugu farafinna jamanaw olu de kɔnɔna la kosɛbɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la. Sini sibiri, o de kɔni ka kan ka kɛ Rɔmukaw olu fɛ yen nɔ, Papa François ale ka janajaw kɔni olu ye min ni tasi bɛna kɛ ka ɲɛsin nin cɛba in yɛrɛ kɔni o ma. A yera k'a fɔ ko ani maa minnu kɔni ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye alisilamɛ diinɛ tinama ta sira fɛ, k'a bɛ san 10 bɔ, an bɛ don min na i n'a fɔ bi, Santarafirikaw olu fɛ yen nɔ, o de ye Abudulayi Bacili ye. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan, o de tun ye nin ye. Fɛn min ye couche happiness de ye, an ka kunnafoni ale jukɔrɔmadonba ye. Couche happiness min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama couche ko la, a y'a san k'a lajɛ walasa aw bɛ se ka lafiya cogoya min na, denmansaw ka taa se denw yɛrɛ kɔni olu ma. O kɔfɛ, Jawando Service fana ye anw ka kunnafoni jukɔrɔmadonba ye. Jawando Service ka baara ɲɛsinnen bɛ terrain feere ka taga se sojɔ ma. Aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw kɛlen don k'aw ka sow jɔli ni k'a daminɛ, aw ma se k'a laban, a ye Jawando Service maaw wele, u b'aw ka so jɔ. E bɛ fɛ ka plan fana bɔ i ka so la, Jawando Service bɛ nin bɛɛ kɛ. U bɛ dugukolow ni ka olu fana feere sɔngɔ damatɛmɛ jaw la, papier jɛlen fana, titre foncier olu la. Aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.